na don do chi awma o jomba on buleya olube kelenya don ko sube shadidin min kalaga gala fajasu olubita mun saluke khilala diya aka so ni nyonta o nyinna aka cheni ngera wa dallaydu ye mafola min ga bara fanyo i cheni ga forani sedna zagariya fagaliye Allah ta'ala jaluta chuma ayukan shawfa kam dunya mene kam sonya mene ay baytul muqaddas chi mamino keratul maut fanimo أردنا الكرة نيمن من سالوا لي أنا نقول لسجين لكم كان يشوفوا هاي نيا نيمن من سالوا فين منه نعم نيا يقول لك ابن يا سرعة بنا كنا كرتو كتاي سكابيني سرعة ها كافر لوجي عليه كافر بلا سلام لا ما بيتني ما يقول ولولا دفاع الله الناس بعدهم ببعض ها لم تزد الأرض مثل من جادرة أبي كافر شيما نكافر جادرة أبي سلام شيما الله أكبر عليهم أو أن الدولة التي أو مولوكا وأمددناكم أو متى أو بنتذكوا جيدي إن فلوشا مني أن الدنيا مني وقتكم ورنيمونو أو متى أو كأكثر أو دكشا نفيرا فسقبيل الله أنغاو مغناوي يمانغ أيو يمانغ لأمسكم أو يركوني أموردي نيسرنا على يا كي يري بسبب فإن ساتون ناي بارك كاتجويا فلها أيا كاير دلا منامي جاء وعد الآخرة أكاكيني فلاي لبان نو وقت سيرا ليسوا مجون منشكنا كوكورا منغسو كفجون نينغ أو نيدالا أبو تشكنا منغسو كدو المسيدة مثل كنوم بينو يبدل المقدسية كنا فجومي ودونا كنوم فلو يبنا كاتشي كامنون شكا بوي شيا فلو لو دونا جومي أبو تشكنا منغسو كهالا لكي فهم بلا جيلنا على نو فنغسر نو سيرا فهم بنا وباب حلقي مغمولا ويفلت كين فلانانجا على وين بالله يا فغا على بختنا ترجع نوما وكل أي ما بجد كمان بقولا كدوم نقولين منوي أي بيت المقدس شيء أيوة ماذا فساء أصاب سكبة أو ما أن يرى أما كمال بنا هنا ولا نو سكنا كسا كافر يا بارك كلمة أو مسائل بتسكين أنا أم بودي يطلع ما يناوت لنا أم بودي نو سكنا كسا كافر يا بنا مثل تكسيك كافر وشوما ويلا تجوي أو مثل جهنم كه لاني للكافرين كافروا أما بان وجعلنا جهنم أو مثل جهنم كحسيرا كسوي كافروا كسو أسي كسوي دون بقدر بيع ديني ناودون ترابيا بيجمع هون بناودون بصرفون دون بعد دون فهو كل من لا دبوس وبدا سالم مريا يرد بقى صراحة كلامه فيا ولي أكون ده نده من كم ينفيه إكا كرفانية أكون ده أسرع حسير الحسيري في حسير الحسيري من كرفانية أبيك تبتو كلين أبيك راجو كلين سا كورونا نبالا أكثر حسير الحسيري حسير فلاني ويه لاني يا فاميا ويه مدافع الحسيري من به ويه مدافع ليه ويه كسوي كسود لاين نبلا في حسير الحسيري في عرف الجرد حصيري يا فهم يا مجرور يا فهم يا مضاف نكره مضاف الحصيري فلان به مضاف وهي مضاف اليه حصيري فلان سبنه وهي جلكاي جلكا كله وهي حصيري نانينا وهي مساكاي kaso dlayin no bla masake galaka kolola
ke gala ko la Quran fale min lugala Quran fale min lugala mo chambe digo ko wanna jimo ko forage ma aba ko dolo ko so lagi ko dolo taw yiro yiri be woyo o be na jimo yiri wo yiri na be woyo nda nuni fo o be to ko na jimi Allahu akbar igaro nin qur'ana min vle alde mawkana kata sirat gema sirami o de min tlenembe qur'ani be mu'minu ni soja alladhina mu'minu nyamawiye menu be bara nyman bara anna ajran ka bo sarabe mu'minu nye saramino ka bo وأنا بمغو كباريا كافو ما منو دلمانيا بالآخرة إلا ردوني عذابا أو مسيل لا زبال لبع قبل أولوني الإمام بمادمي آدم الدين بدووك بشر نتوري كايرا دنغا سابا دين دنغا سمابا مسود دنغا نار ني أدمنا إذا بجرا ناس أدم الدين سابي أبا دنغا نيجا nidde mo do do ba tanga ni muso ko juwa ala mi takena muso ni kuna ngui no ala mi duna charma kono abo ko sala mata kono bo bi biafo na bana malika ga habina ma abana wa tapo sigale ala Allahu akbar ina fa be do ke chiwo mi bil khairi herla yara mashita mashita ko nega herenga nega toro nga do ala do faram nasa be ba fo mama na hera so chocho iba ko ka do ko do faraka ro sala kala ko ala kir adama de ala ya dakar na tamin do ala fu yi na ta kono bara fa ni kaburu bogote kaburu bogote be adama de na ta kono bara fa ni ko nyedama koy me bula be aye o sanu ye ko wardama o warje o be ka bula ya tadu do da bin yisi minga da abo tala abo fere aba fa ku ka sabanan ke jamai ni jaman so ni sadu so ni war so abega muye dunin jume du kaga min me be ima ni ko warta me don ayta sukoro chama sara ngani mi ya ni mistake do solo ba fo ki gerati bi kana sukoro du uri balo la ko jebe ti la Allahu akbar adama den jera ajula ma telnya ko jugo adama den telnya ko jugo ayro ba ko likal insan min ajali andara tiliyadila Allahu akbar aw masadi yeshuke anya tleke ayatayn kabako flayni mamin badon shufa dibibe lefe yelem bolem bani kabako bay fama hauna ayatal lay shut kawbo ya anyo tuse leke bako anyo ke mo bisara tan yelem bo bagaye mo so adama do ngani ninge samantiala min rabbikuma umma fi klifa mo so aga ga doniya ke dit leni shuye adada sinina saun jetela ani watu jetela nya famo fe ni adama de mago be duala fasalna awmu anyu kilingile be wala na adama de mbe alzamna anyi lazimi fa'ira mo ga dosi wala abi kana amma be ga dosi bi kana nala joni yedron bi don nous y flip et ga dossier qu'on a fait au bado comme ma se ga clear don esa yera ka dossier qu'on don fait au c'est ay dola oh ni min sara ka don na fara ko tila ma ya ga dossier don on va pas là Allahu akbar wa salam
sura akara lar jima ba jane bora ne do so ro kana na blase ka sura be senero ne ma don ni mi fle uba bo ni ma ko uba fo sura tama ko khusufu wa khaye leta uba mo ko khusufu ajramu de ba ala bulu ajramu ye jo mais farkulu ma fenno dulu be ala bulu dulu nunu ka bu na sabbe bi ka fulki kono ko ala ka masaya kono farbe do de bi ka fulki kono shite magashila shite do shiku la hawla wala quwwata illa billah bon clé o mon to non na ben kaloma ha kaloma wal ma kaloma mon to o bedat lima ko sufu beke an gumba do kalon clé drone bisa don kuran na le o yi ajramu wara fo minun toy apari dumbe suhalumbe zaharumbe ni ni mun to na ben nima na sera ma dora yele minganga temana mbaye nimba da tu folo sani akaka vitesse ta katemaka abe vitesse bade la de kusula ni vitesse te ni ma dora on sara ka ba nu fly ni on dora chinu chira ubuna on ben non nduma ya ibe dolo mina ni ba yele na dan fen de do jiya do on be doka ya fam ya a chaman be do be ga nyi ni say yela ni ma be ka balo luka ni ma da on be ka balo ninga balo fen de bia fien de bia ibo mine ko bla fin de ni mi bia be ban far kuluma bon na a déborder a chamara chami ma abofa ya fam ya fin de ni chara salon tuorima la ilaha illallah sembe shi sara bi woro ba kata bi wolum lala abetara na yi gushi pitsika adu kulu la tun nora ne ma shi da kulu la bledi be balo tinye to soso anga fa do go ne ba le la go uga fitno da ma ka do aka go fa bula da yoro tekeleyin da tuko tekeleyin azol sebe azol sabe ramidi be aslamo ba o ajira mun de be no le sara nyoma no yalla nyonga ni yele be tike folo kasoro mo mai bo alaka sallallahu alaihi wasallam aponi ya kele ko ba do keto do kan ara dili alaka ray wote fo o mo be dunu ngolo mi fo akira mo fo de kira ko kan ala de dili siga be na be ala de minima no be tu yona no tu yona do bana Allah awa kote Allahu akbar amada wa nu fi jom masa bolike adama din kilingilin bela jelenye al qiyamadu amma sabani tambo kadima ma bi ga letrin kumbe manshura letrin dalil dibidima letrin uberti dibidima akada du kadima de letrin ubert du se dalil dibidima ya kala ekra uba ga kalange iya raka du sela binal kafa awasara ni yere kunye bidoina iyere ma atiba iyere wasara ikoloshili bae iba bon ne de karsa ya so de so ne mew ne de karsa de wala karsala odura karsata adurata aborata durata aborata adurata aborata ha ay yed alke badum bele jele mezo law bebo don ifa yido kala naw ifa mi do kala naw ifa dungo ngalaw Allahu akbar man odego mawami ni ma mi kanan sira sura fa inna ma ya tadi inna ma tilma ka kanan sira nababe ay rakun deka
mami ni filla fa inma yadhillu inma gafili torobe aliha yakundaka ni junumun do dunninge wizra qur'an ni wala junumun dunna aw masamake mu'azzibina ma kilishi la jawabaye sama da chidi chigatima mashi alkiyama da ni wala makira ye qur'an ma sema ma fanfanye ala batam ora da tando fo ni ngolo ni o fo do ko chendo ko ay ni fara alkina kono to bawo ma ci mo ba jiri mo ni mo ba ci ma jiri amma ko do mbaliya ni don mbaliya riba ta ala ci do ba ko ala kala mo ko ana fa ko do be jala ma kono aman yoro don ala ka fami to fora bolo o ya Abu Talib idrai fami to fora ay Abu Lahab ye Abbasi o kumba kono bora kono ya famia o so ala kala la fa do ro basoro ya fe ayo alaikum mina nan masaya langini annu liga qariyatan kawama dugudo halaki mutrafiha dugu manne manamulu yamaru ulbe fasiya ke dugu ngono ni fasiya ke daga dandame am masaya da zaba kuma ga wajibiya dugu ngo tuma wata fadamarna musuga dugu mu tadmira mu dambala jelena wakam jello namu matayo halake min al-quruni kabrin mantuna nabilla nun tebenengo awasara birabbika nimay na ka jonga junumun doni khabira dugulendo beora bebega junumun kalama basira yeli matayo ni bela jelenye mogomi ni kera ajila ta nyetelima ni bodi lanyine ambe gonialike wotkila mai ni ngono sanna nasha nimi anja moteliya kadima am zamu di ma refanama nuridu teliyari mamiya na yo lagine wato benango na yi di ma metla janama ke lahu tikila mai ido janama kono mazmuma ijara kile madhura iya ijene ga wala ga hinama momi nim mamiya lara lagine sayaha bara binga ga lara niyo barake lara ye ayatu rasikilama mu'minu ye mu'miniye ulu jimakulu ulu ga barakara mashkura bargada fa Allah taala yoro kelengele be kabidi nyedde na ni la haradde numi dame beso ambe nyedde nunso ambe la haradde unso min atai rabbika wa beso ga imi makasoni na mekele ne fi kabi imma kasoni make mahdura no kwalime mashima ala ka soni kabalente mashima ni yo do ibta uroni soro ko wono yirde mingada batu yirde mingada achama bolembe alima chigele ala de yabo ya batu wa abo chudla wara be kuma wono so fale mina saba basalo ngaboka bita dunti fala obi chugo bi edin terbe du wono ikefike bala bala bi adi mate ni mami ka baraka sa ego ke ka khalwa ya ke jene ko so be jene dawla so me jene dawla so na so limanati la ala man kishirebe ko siga ba to hono de ni ya ke sa iman li wajhin yakfika kull al awjuh ye baraka ala nyekele ko so ala bika jonge de ni barange de ko so ni o ke
nyaonye tobe ni mo be do la bi wato bela ni ka baraka kalinya ne ya ke jinya ko sebe sengande ne ya ke jinya ko sebe sengande wala ko family wuti ko be xalwa ko ko xalwa ke be xalwa de do family numero ma min ga di wala be ngablu yen ado ta be salamu yin ngablu yen do ta be di dige yin ngablu yen o be no de no fa ani bere dige family mu family di me islamique islamique kelen se family la lalo te fiu ala tɔgɔ dɔ de bɛ yen o ta ni ale tɛ kelen ye olu ta o fana jinɛ kunkolobaninw don kunkolo ka bon n'olu tugur'i kɔ olu bɛ tugu silamɛ yɛrɛ de kɔ n'u tugur'i kɔ don o don sɔgɔma o bɛ n'i fo u b'a n'u kunkolo ye k'u kunkolo dɔ k'i fo karamɔgɔ ni sɔgɔma o bɛ taa ni mago b'u la i b'u bila ka taa baara la ni baara min bɛ bɛn u ka karamɔgɔw ma u b'a fɔ k'u ka t'o kɛ ni min tɛ d'u ma u tɛ t'o kɛ i y'a mɛn ala tɔgɔ bɛ ko sabatibu n ma da ɲɛfɔli ma o bi sɔn pɛrɛn k'a don a kɔnɔ de ala bɛ tan de n ye den lahara den ma a b'a bɛɛ sɔn ale ka sɔɔni balilen tɛ fosi la a ko cogo di ne ka filɛli kɛ cogo min fadalina ba'dahum masaya adamaden na fisaya dɔ ka garisɛgɛ ni hɔrɔma la lahara akibaru lahara de ka bon darajatin daraja caman na lahara de ka bon tafadila samantiya la ka tɛmɛ diɲɛ samantiya kan e kana ala kɛ ma Allah ka fara Allah ta'ala kan ni ala wɛrɛ ye ni ala wɛrɛ fara ala kan fataquda ibni sigi majmuma ijalakile makdula imalule ni do ala wɛrɛ fara ala kan dunde sigile bi ijalakile malule be sigi ka sɔrɔ ni soba khora ka ko ko soma ala kafiya bara be ala ta kortamo abina nyefi minnu b'a bolo n'olu b'a ka fura bɔla ye a b'olu talon fɔlɔ k'olu bɛ a bɛ saw ci olu ma k'olu fɛn kɔn kɔnɔ fɔlɔ ka ban n'o banna sa k'o da ko mɛ s'i yɛrɛ ma sa jɔsi tɛ bilen min bɛ se ka n'i nɔfɛ e tɛ se ka bɔ bilen wa a y'a sɔrɔ ala y'i ka nkalon bange mɔgɔw ye Allahu akbar ima ya wajibiya Allah ta'budu aw kana foti bato illa iyyahu fa man gari Allah ta'ala kare usma anduna fɛn yin do silama ke ka ke fɛn yin do ku toy anduna la mun nyefu ye abina tan segin fi yala tan segin fɛn yin do ka ke fɛn yin do ku toy usma yere ko lamme ne suratul Isra de koron ala ko jode ala ko ka ke da do denye afana bawye ya folo ala batullah o de ba penye no bana banga baga fla daroka imma yablughanna aduhuma amma nu plus kelen sera e yoro koroma nala yi garsege fa koroli bulo aw kilahuma wal maqfla bela jelen koroli bulo la taqul mijala sere de yi kana ko lahuma ublama dungil dakile o fin ko fubima ni aw ngulo junun do mane ni bilil bay ala yoro wal mawara ma bisa ka fo fubima ma tay fani bako ni o fodron abana yita kiyen wole ka siyerma tampon danga dia tampon be sika ka bno yoro fe min fol no gari madra abara to be men no gari mata Allahu akbar me jaga sere da edenye kani fani baba bagali
parce que dobu fa minacé bi nous a menacé ni kuma do fa bi mabu wala fa menacé aw dim sonu ko aw mun tulu bengana haka na fa menacé na yu menacé baro de la kenya ma ya pour ça bi menacé pour da sayati ba kenya ma ya be menacé pour da sayati Allahu akbar na be folike e ga folike lahuma ifani bay qawlan qarbola karima mi qarbo chenye nit ku jera fole mana wuli do ni ala ka farda silika klap ori ba be folo ay si fala de si bala de folo ibe sil de folo sil bana e bori kan ifa farola ye na be da halam minka ibni ba farola je na be da halam minka na fra man so mi bala sania ka labbe ka fini mon dala ka bla ka silike ya la tasru ya la tasru biski baro minge ifafe wal manin nasru amad ragadu abid raga min dunyo fe law man kilo ne bota way saraga yi saraga ni be kabedo ibe da kuriyan kilo ta saraga do ye ya fama mi yo ke kabba i wuli to yo war do boka dam ba ibeni mine ibeni ngi kam sa hoye aw kam sa la tebba aw mo don bien aw bina toro mo bina nyebole ma fo bini deli neno nemo na nduma wodi ibe fole badla ko fo lo kani fa fo ni ya te bekilingelen be gaston pendama ibe toro ka fo ka diga subula taala na toro iye mécanicien de ibn asro mawni chama ngele me ki kon garaji dala na so ye bara do kanu sarama dima do na le meni sarakore bi kora fene dale ba do kana obda dima weni iye dingi fani bai imana na to be bina ni so jede so yen garaji la na fene ismana mala kan fuye Allahu akbar tani ki se fa to do bele te ke me ga bulu yen folo muto to do mo bili do fe tani ki se imana do ibuna so ke kilo do shwa ne mbala disukati no be klinyo na kwa ta klemi bari yude do ifani bakakara abete ne embe bile ko baral ne klem me ke biro hono ifani bani so jafole kana mo be de ka be ni so ja ni ifani bani so goya kana ite hera so ga biro hono donne Allahu akbar dogayama kama eko majigi lahuma ifani bay ni ngu dogayama kabe ngame hine tadima parce que den tamam beut ni nani mo to nyon fe ate papu ya ti majigi ni mo be sa nga la vieille flani abidi dirisa kabe mo nyana ala ko te dogayama kama ya lefi ay mo te ro bihine mo la indi mo te ro bihine mo la gasro mo te ni minga mo nyina yo tali ala tay oui absolument ko ba tu les rendre ko ba tu les rendre Allahu akbar ya mamare gafo rabbi wa qul idin gafo ya ma arhamuma ega hinene fani mbala kama ina fachugo mi rabbayani no flagnan laganin lamo ndim zenjini lama aw ma alamu ala idon masai bikum na awye bima ni fenye se fuzi ko mi wa ko wadi ko ka bin tanga dinyala wal madu dinyala na aw kera salihin nan yi mangalawa ina kera duwa udunye gado Allah ta'ala kana ala kera kafari masai lillahi bina sege makacha maunya kata Allah ta'ala man ni kera duwa udunye ku do bi soro ni go ki bale madda ba kama do bi soro go ki fare madda ba kama ala o kala tene bo be ya faye Allahu akbar bo an ala tafo kafani batafo an darurat mami abu hati adama dinga dilige dal qurba bal masulun dunga so abahu agagala miskina de on so agagala iribu so agagala
e kana nafolo tiɲɛ tabzira tiɲɛna maa minnu bɛ nafolo tiɲɛ ala kusa k'u dafɛ ka nɔ olu y'a sɔrɔ a yɔrɔ la fɛn t'i kun i si y'i nana ka nin dere fɛn na wari t'i kun a yɔrɔ la bon i kana to i n'a ka fara lahala jugu kan o ye jumɛn ye n'a i b'a la f'i k'a bere bere kosɛbɛ i b'a fɔ ko i nana ne deli sisan fɛn si yan fɔlɔ miiri bɛ fɛn dɔ k'a k'a nana bi n'a nana dɔrɔn denmisɛn bila ka na walima n yɛrɛ bɛ mɔgɔ ci ma i b'o f'a ye ala ko cogo di n'i b'a fɛ ka i kɔdin ka b'u ma hinɛ jigiya kosɔn ka bɔ i ma yɔrɔ sarijo ne ye jigi dalen bɛ hinɛ min kan komi i yɛrɛ b'a dɔn ko hɛrɛ dɔ bɛ n'i ma n'i b'o kalama e ka fɔli kɛ laŋo i balima ninnu ye kɔrɔbɔ f'u ye mayi suura min ye kɔrɔbɔ nɔgɔman ye balimaw sɔnni bɛ dɔ fara adamaden garisɛgɛ kan kira ko ten a ko n'i b'a fɛ ka si sɔrɔ k'i ka sinji tugu n'i b'a fɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ k'i ka sinji tugu alahu akbar silamɛkɛ n b'a f'i ye i ka n'i bolo kɛ magololatan bolo jɔlɔkɔlen ye k'a sɔrɔ i ŋɔnɔ kɔrɔ mana kana ka n'i bolo siri k'a don i ŋɔnɔ kɔrɔ k'i tɛ hɛrɛ ɲɛ maa ye n bɛ kelen fana f'i ye ka n'i bolo labila ko lalibase labilali kojugu bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ fana diɲɛ n'i y'o kɛ i bɛna sigi i ka so kɔnɔ maluma i jalakile mahasura maaw bɛ tigɛ ka bɔ i la ni wari b'i bolo ni mɔgɔw nana i b'a di dɔɔni dɔɔni a di dɔɔni dɔɔni a di dɔɔni dɔɔni ka n'a bɛɛ di fo i bɛ taa langolonya ni langolonya na maa ti n'i fo dɛ ni maa nana siɲɛ kelen ma fɛn di o nana siɲɛ fila ma fɛn di o b'i tigi yɛrɛ pewu komi ni ala bɛ adamaden dɔn wa n filɛ k'u minɛ cogo f'i ye a kɛ tan maa caman b'i kun a bila so kɔnɔ ka n'a bɛɛ di kelen ma balima fɛn fɛn mana na dɔɔni dɔɔni di bɛɛ lajɛlen ma i nana baga i k'a dɔn i ma ala de bɛ garisɛgɛ fɔ ni maa ye yasaw ni maa min y'a diya a bɛ garisɛgɛ kɔrɔ maa ma ni maa min y'a diya k'i jarabi k'a lajɛ wagati dɔ bɛ kɛ a bɛ wari suuri i kan i bɛ wari cɛ dɔrɔn i mana bɔ o bɔ i b'a minɛ wagati dɔ a b'a fɔ k'u k'a sɔrɔ minɛ a b'i jarabi k'a lajɛ yɛlɛ i ye mumini ye walima i tɛ mumini ye n'a minɛna dɔw la dɔrɔn ka libanɛ bɛ tulo la i kɔrɔ o yɔrɔ bɛ dɔw bɛ taa jotigiw fɛ yen k'u ka lajɛli k'u ye o sɔn sɔnni k'o suma alahu akbar i ka dɔn alahu taala ala kɛra ale kɛra dugulen ye dugulen dɔ n'a ka jɔnw ye basira ye ni masa dɔ n'o ye ahan komi ni maa min bɛ yen sisan ayiwa ni maa minnu dalen bɛ ko dalayidu ye silamɛw nafalan ye minnu dalen b'a la n b'a fɔ k'olu de ye dɛ dalayidu kɔnɔ so dɔ bɛ yen u b'a fɔ alahuma afsaha lahu mafsahan u bɛ mafsahan fara a kan o sɛbɛnnen t'a la dɛ n'i y'a kalan dɔnbagaw fɛ u b'o f'i ye n'i b'a fɛ dalayidu yɛrɛ ka ɲɛ i bolo i bɛ alahuma afsaha lahu mafsahan fi adinika wa ajizihi min ibti'atika lahu مقبول الشهادة ومرضي المقالة ذا منطق عدل وخصة فصل وبرهان عظيم إني ابن سوينغلا يكون وري واكلين يجر لمه إتاف ورك بايكو ابن كلا ورينا شينجلي شين سبا نيا كلا لا يبي وري دم سيما واكلين i b'a ye denmisɛnw k'a ka taa falen a tɛ dumuni n'a falen n'a kana i bɛna bili kun i b'o dumuni daminɛ n'i y'o dumuni daminɛ wari bɛ na dɔrɔn wari tɛ ba i kun fiyewu o ko nin ye dalayidu minnu bɛ mɔgɔw kala la nin y'a piyema yɔrɔ dɔ ye parce que n'i b'a fɛ ka dalayidu kalan i garisɛgɛ kana tiɲɛ fiyewu o bɛ nin fara a kan
اللهم اصلح له ما اصلح في عدنك bon min flo nala sodama ale aba ka mago be jawazli kamali ko ngano korofo e ko ngana jawazli kamali korofo nala sodama jawazli kamali ani sayyidina ali ye salatu min ko ala kirama inshallah min fla min korofo awiye nan sira suratu nuri kono inshallah angata ولا تقتلوا أولادكم بجغسير داو أدم الدنيا كنا قدم ولتوفغا فاندان يسرين يقصو أبفان يتماز وكان غنانيك سيسا واجد كلاوبا أبقى فيه كتا planning ke parce que ni ma planning ke bega chay ma etna siga dem balo soro ni tara planning ke dron ala bo wala taqtulu ya la kasbatu mafsan badi ya ala so ala ma fta lahu sama wulule mun ga fa wol ma ko ta lego gele denye ka fa o koni ni yo ke dra bana yau sharatu ya rafe sisan muso ye kɔnɔ ta kɔnɔ kalo kelen a bɛ kalo kelen na fɔlɔ a fɛ ni ma fiya la fɔlɔ ni dɔgɔtɔrɔ ko ma ni nin kɔnɔ balo la ni nin kɔnɔ balo la muso tɛ balo den min b'a sin na o tɛ balo n'o fɔra dɔrɔn sharatu ye bɔda di o la ko nin ye nawazili dɔ ye u bɛ jɛ muso ma kɔnɔ kalo fɔlɔ sɛnɛ ka taa se filanan ma n'a ye kɔnɔ ta n'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛni kɛ o bɛ jɛ o k'o tiɲɛ baasi t'o la o y'o fɔ nka n'a tɛmɛn'o ka se kalo saba ma dɔrɔn a bɛ haramaya sad'o cɛ sa ala yɛrɛ ye min fɔ ala ko cogo di wala taqtulu awladakum aw silamaw kana a den wolotaw faga ni kɔfɔlɔnkɔnɔdon ye fantanya ɲɛ siranya kosɔn anw masa tigitigi anw de bɛ den ninnu garisɛgɛ wa iyyakum n'aw faw i k'a dɔn denmisɛnninw fagali o kɛra junumu ye junumu min n'o ka bon silamɛw a kana ma don jɛnɛya la i k'a dɔn jɛnɛya kɛra fahishatan ko cɛjugu ye jɛnɛya cɛjuguyara sabila taasira ye ɲuman min donna fɛ aw kana ni faga nimi ala ye nimi fagali haramiya illa bila habibu n'a kɛra tiɲɛ ye mɔgɔ min n'u ye e tigilama faga k'i tɔɲɔ k'i faga baati anw masa ye dalilu di farabaatɔ in ka waliyu ma wala yusrif ale yɛrɛ fana ka dandɛmɛ kɛ fil qatli fagali cogo la i k'a dɔn n'a ye dandɛmɛ kɛ a ye maa min faga o tigilama kɛra mansura dɛmɛfɛn ye sisan maa y'i ka maa faga e ko k'i yafara o ye nisɔngɔ dilen ko i taara yaada k'o tigi faga walima i ko ko karisa ye ne ka mɔgɔ min faga o ka bon n'a olu ka maa tan ye i taara maa tan faga olu kosɔn maa kelen kosɔn n'i y'o kɛ ala b'a tigilama labila yafa tɛ k'e ma dɛ o b'i jɔ k'i faga a kelen kelen bɛɛ la Allahu akbar aw silamaw kana surunya maa lali yatimɛdenw ka nafolo la fo n'a kɛra ni cogo ye cogo min a sanu min cɛ ka ɲi fo yatimɛden ka se a suddahu a ka kamalenkɔrɔya dan na aw ka dabali kɛ bil ahdi ni layidu ye n'a ye layidu min ta ni Alahu taala cɛ i k'a dɔn layidu kana o kɛra mas'ula ɲininkali ye aw ka dabali kɛ kilo la sumani ma tuma min n'a bɛ sumani kɛ maaw y'a dafa aw ka sumani kɛ bil qisas ni miju ye mijanu min tilenin bɛ ka sumani kɛ k'a cɛ ɲa o de hɛrɛlen bɛ o de cɛ ka ɲi taawilan laban yɔrɔ la safifu ma e kana fɛn nɔ don dɔnniya ma kɛ laka i ye ni fɛn min ye kan'o nɔ bɔ bari adamaden ka mɛn ta ani ka yeli ta ani ka dusukun miiri ta nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen kana adamaden kɛra mas'ulan ɲininkali fɛn ye ka b'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma
ibe fam flinya le be nyingala ibe fam flinya le be nyingala ibe siga fam pella me be nyingala ibe mi di fam pella be nyingala Allahu akbar mi da sere de kana tama do goloka mara ni jangamunye igado lan takhiri kalar da istega do golo so isri do se bedo naksa mangame kaw do gologa wo ko ta ga de me bi trem to koro bi trem to koro ken ne ega karaw gum sega do golo farawa istega do golo fara ولن تبلغ الجبال ني الا تلونغا كنيلي لما نيلي لما اتنا تكلوما تولا نيجا جاي اما لا تلونغا جو سلام دون جين دفريكا ايتو نابا كلوبوا اسمع كان يادا على بعد ما دنو الله اكبر نينجلن بلا جيلين كان اوكرا سيئات كجويه اما يرو مكروها من كونم لك من فيه مما يفهم أو ربك إما يفهم وهي كتما يا محمد من الإجماعك بن واجب الكونا إكنا عليك كفر عليك آخر مي على وراء نوكرون نيفلي في جهنم كنو إجلك لي مدهورا يرجعني كبالك هنما ربكم يرى أو ما يا أو سبني بالبنين ندينجويه أيري من الملائكة كمن الملكة ولا إناثا أي مسلمون تولك وكاهرة سايك أو تكدينجويه إكادوا أو لتقولون أبقى فولك قرفنا عظيما من قبلنا على طلق الدمنا والله أو مسايتان قسكينه من قرآنه ونن دلوني بابا لكون الله يدوكا وبدك يمغوت موقتك واجل منه ماذا قرآن موجود دور لا إلا دفورا وناكر مرتيك بجيما يا محمد أبوه نعلى وركم كلا كفر عليك إنا فتشومي نو با فتشومي نكو جوي على الناس وعلى ورفع لمالك أتما لبتاو وعلى ننكو نينينجي كذا لارشم ماما سبيلا سراتيلا سنيد الله تعالى على سكرة ترى كابو فما وقال ما من فنوه على كابو جوي على كرة تلا ما كرة تلا كبيرة كرة منه كابو سامولهم لبس فان لفوقه الله تعالى ميولهم لا دوما كلهم لبس فان لفوقه عليه مو بس فان لفوقه عليه فما منهم بدوغول نسامولو كنو أقول لك فوي دينغرنا إلا يسبب في كاتر بس فان لفوقه الله تعالى تنويه نتا لا تبقى أو أدم أدم تفهمي عليك تسبيهم بس فان لا دكانا يقول الله تعالى على كيرا ميو مساي أبورا كفر مسلو نبارة تروك نبو بارا بون دامن نمسوان لا فتشومي على تو أدوي لاتو أبا دوي لاتو أدوي لاتو نافرا كوكو بسوان لاتو يرنو دبداية لتولا سوان لاتو نو كلا بدتو بتلاقي على باسرة أي يجوا من أطول بلي الله أكبر وإذا أتبنى مي قرآن كلا يا لنا حجابا أو مثل سيزاندو إيش وبين الذين أني موجه ما من دل مانيا بالآخرة إلا ردوني سيزامي بي كشكيتا كبوشوما حجابا مستورا يا فهم حجاب ولم لدى القرآن فرم الله أكبر أو متى يدت غلام بري على قلوبهم كافر دسقون لا ولد القرآن فهميها ولد فهميها ما سيكون بعده داود بعده أهو بعده نرى نبدأ نتبيه كردون فرانيو وكان نعياتي كلا أدون وني كل حجابه بي أو من تو دوسا ودي بتشام وليما هل دوبي بعد دون أسا بتشام وليما مثل اللي من عندنا في فأدب الدنيا دا كله الله أكبر أو مساء كل بدو شوري يا زاني كافر وطلو دنيا قنوات القرآن لما سبحانه
ni makufo qur'an kono ala kilimbe wallahu kafiru bi kodin nufuran murtibawiye ala adbarin udbiruka on tigiti on de doni masai ni fenye kafiru be la meninge femin koso wati mi nube kala meninge kati manire kalanga kake wa ani wakati mi kafiru nubu ga nyonyela wakati mi ni tani ngelaw bafo وبابا قاوت كتوفيكو إلا رجلا فابك كتوشيدكو مسورا كرتي شامين جولي إقفل لك يا محمد تومي نكابرو يندلو نكشي لك كتيل ودركوكو مسهور دوكو كاهنو دوكو مكو شايرو قلوا في الله فلا يستطيع قلوا فهات سبيلا ككران سلات ربلي ما نكابروكو كنا يلنا أنكرا كلو كروين ani kulukuru muumulonye ayinna yala aundo lama go zona aunye kunungonye dalila jadida mi dal kura warawa ya muhammad afuye au kake fara kurunye wal ma kake nege kurunye wal ma yake danchugoye dan kabini danchugo mi no bu bunya ke sudure kuma fodi shigono na kero yi wallahi ni au salim wala bna unyana ma yakati dawla fa sayaqula ni nfo bina fiye man ko jendo yuiduna no ba'un la tingatan na ma yama afuye masade bawla tin masamiya auda awwala marratin shiyafalla ni yene go bunu ngolo kami ileka kajima ubina fo majmendo huwa no algama kunni mbege afuye absiga be arikema kunni beke qariban naga suru domi yedo kondo bnawo wele kabo kaburu zona sarafidu nenga aw be jabilike bi hamdina allah taala tanuye aw be bisgiyalike in labi tum kama foy ke nyi bono sona garat baninje niye ya mahode ga afo nga jonye ko nga afo nga mumun jonye ku ga folike mo e ko korfo de fo korfo min cekai igado shaytana de beccenin do on islam e kafiru je kuga fo islam ke ka man fo kafiri man fo kafiri fo ku yemi e daga dilini man fo lillah idaka dilini man fo lillah Allahu akbar igado shaytana kera jibu ye lil insani adama dinye minga juya banganeme afuk la mo yoku ga fo kafiru ya ku kafu ya ba ma ala de doli masai na u kafiru ye na yi alaja abe hina wala batu ibn libaniya wal man wala sabaliya ja yu'azibukum ala ibn wala sabaka wa kafir ya ka aw masami muhammad ki wakilan ke wakili alayhi qabla kafiru ka وربك إما هل دي الدوني مساي من مويه ما من مسامولهم لغنو عنده مكلولهم لغنو والله أو مسري إنه من دوب سيا على بعدين دوكا نكلا كلا نمكو شامنيه أو مساي داود زبور كتابولا يا محمد أفويه أو كم أوه أياكونا كما ما منوني علوي من دونه إنما كان الله تعالى إن بالله إيساني ملكوني وزير يقولوا علي أيوه ولا فلا يملكون الناي ولول تمر لك كشف الضر ترى لله كفوا أوما والملا ترى يلما ولجب كلو والدي مويه كافروا يوله كفوا على ودو يبدأون كافروا بنينينجه كتو ماما الوسيلة جرولا جرم مزكو مصر على الله ولسوا كلمني نكسر على الله ويجون أولبت بسيالك على كهنا لا نبي الله عيسى أني وزير ملك أولبسرا الله تعالى كالعذابني إجاد ما كالعذاب كان وكيرا ما زورا ترى في مكان كيرا كل شيء منا أما ولد وكلن شلا تكاثر أم مسا مولكو أني دوين على قلبي أقول لك يا مدون جوليه والله أني دوين لا زوابي
لا زبل لا شديدا لا زامن وبقلا نأكد كبدو كابد بابنا ولي وكيرا مستورا سبن فيني في الكتاب إلا بالمحفوظ ولا كتاب ونو وما أنبري أن نرسل أن تشيلك بالآية نكبر كبوا يكون كافر يا ينجو من في من بلالا أن كذب الأولون فمغفرة منهم بنا أولين قالوا ذلك بها نقول كبوا يه أو مزاي سمودا كوسو نعمل كوكي كبوا يه على كون من كرد اللجالين سمودا كوي يرسيون بها أن يعمل وهكذا وما نرسلهم مثل تشيلك نكبكو يدور قصوا إلا تخويفا فما يجون لسرا إذا وقت قصما ما منهم مسكو محمد ما إجاد إما على إلا ملكيلك ni adama do yara kelme ka bela kori o ya sugoga on moke yu kamme araina ka grila inyena sana yelen shu comme sugoga ka shu defe kray la ka ta shu fe mi la o ya ke ru ya ka comme kande na nyena yeli amma ka dawara ko so illa fitna tambanya ke jaraminai manga o ye manga o ngalondo yira mo ke dawara ko so mi yiri dangane qur'ana ko no banya dabo adama dun ya latran de ko so anda adama dun latra anga baba le kam mo jiri dawara la bana kala dandame no kabo e ga wakati ko suma nami nango malika uma au ka sujudu bi ya adama ye malika be sujudu bi bana kala iblisa ko sujudu ya ne ka sujudu bi wa maye ara ma minda kabu bo wala ne ka sujudu bi wa ora be shaytan ko wala me ga ne khwariya min chamin fle ni ufsaya ne iblisaka wallahi ala ni sonaka ni makono wa rasal jamat dumma la tarikanna dhurriyatuhum ma juriyat balajalin shilatun fil bana karanche ni da ahsan kanna dhurriyatuhum ajuriyat ma bashilatun ni fil bana karanche ni masawu taala bana kwama ne ga kuma e ga ta sa ne keleme ki ma kono kata buru fiye folo watima mogomi no so daga tuwe shaytan ko adama diuna igaro jahannama wa ya aw sarai wa ya sarai mawfura bebeni roba soro mina masjid joini rola mina ega igoro lige mogola ni fanga tereka mogo yo yoro kabna adama diuna bisawtiga ni ga mangai ni dongil dala costa ki pren dongli la ilaha illallah wa rasulullah adako mi feno de binado yedin dubur la mi malama ko ni wulu ni fali ke shidamne ko tabo wulu dubur de fe wulu se ga daro gela se ga fali ko fali gatla wodi shetane ni fali batla afrula ulu de asega do asega da awto bu sallallahu dro la ilaha illallah wa rasulullah wadi ni woni ngora ko so ko munna jara la ilaha illallah wala buru fiya damna sa allahu akbar wajile be ga kulo adama deunga be khaylika ni ga sunamo diga so tigoye ani ga sunamo ye ega adama deun jenyonya filam walin nabul haram yaluna ani din haram yaluna ega adama deun jenyonya wala ega laydu tawiye ka fali kama funninte wallahi fo shaytan da fo laydu ta adama deun ye ila aurora bana karan naganiye masaka jon mi mu'minin jonye dalute shaytan bulo nega mu'minin jonga awasara biga ni mai wakila tawani mai sai ka bo shaytan wa tor malama na usana ka ba tor ma arab ko amana sai suratul kafi masa adama dem do bo
kibiriti numa fɛn dɔ bɛ bɔ kibiriti numa min man n tɛ adamaden yɛrɛ ye o bɛ don alijinɛ kɔnɔ fɛn dɔ bɛ bɔ kibiriti numa fɛn dɔ bɛ bɔ kibiriti numa n ko kibiriti ye mun ye mercure rouge i y'a faamuya fɛn dɔ bɛ bɔ o numa adamaden na mercure rouge ye maa min ye maa min dafara a bɛ se ka maa wɛrɛ dafa maa min dafara a bɛ se ka maa wɛrɛ dafa o de y'a to u y'a fɔ u ye kitabu dɔ dilan k'a da al-insanu al-kamilu al-insanu al-kamilu o ye Ala kira dɔrɔn de ye dɛ awɔ wuluw bɔra farawo dungaw ninnu ma wulu donna alijinɛ kɔnɔ sababu la yɔrɔ ɲɛmɔgɔdenw ka ɲɛmɔgɔden kɔni dan ye wulu ye a fa dɔnnen tɛ ba dɔrɔn de dɔnnen don i y'a faamuya nka sɛ o donna alijinɛ kɔnɔ waliw sababu la ahbabullah ni maa min sera ka kɛ kibiriti lahamari ye n'o y'i don sufiya la i bɛ k'a ye kɛ Allahu akbar rabbukum aw ma ale de masa ye ale bɛ kurun boli kuma aw ye baji kɔnɔ kurun bɛ boli baji kɔnɔ mɛ ko sa aw ka se ka taa ɲinini kɛ kabini Ala ka sabandiyala n'o ye jago ye i k'a dɔn Alahu taala a ka n'Ala kɛra hinɛ gɛlɛn masa ye bi kuma adamadenw na fɛn fɛn n'a bɛ lafiya la a y'o bɛɛ lajɛlen d'aw ma mana min ni tɔɔrɔ ye aw adamadenw masayali ɲɔgɔnya ba kɔnɔ ni fiɲɛ wulila ni kurun bɛ ɲini ka to fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tunu a bɛ ka fɛn fɛn wele bɛ tunu ka bɔ o ma wa n'a kɛra ale Alahu taala kelen pe sa falamma tuma min n'Ala y'aw kisi ka bɔ jiro toli ma ka aw lase ilal barri ka taa gere kan a b'a kɔden ka bɔ la ilaha illallah ma yɔrɔ la adamaden kɛra kafura fitiri walejugu ye kosɛbɛ yala aw minnu bɔra kurun kɔnɔ n'aw kisira yala aw hakili lasigilen bɛ wa ala ɲɛ sifa Ala ka farali kɛ n'aw ye yani bari i bɛ gere min kɛ ka taama k'o gere farani ye k'i jigin dingɛ kɔnɔ yala aw hakili sigilen b'o la wa walima fiɲɛ min bɛ bɛlɛ cɛ ka kɛ mɔgɔw kan k'o fiɲɛ ci aleykum aw ma o tɛmɛnen kɔ la tajidu wakilan a tɛ wakili sɔrɔ lakum aw bolo n'o bɛ don aw ni Alahu taala ka yankata in cɛ aw walima de amintun a hakili lasigilen don Ala kana aw lasegin ka taa don ba kɔnɔ siɲɛ la o kɔrɔ min ye siɲɛ wɛrɛ ye n'aw donna ba kɔnɔ la fiɲɛ min bɛ kurun ka di Ala b'o fiɲɛ sɛnɛ ci aw ma minarre kabini fiɲɛ la n'o kɛra Ala bɛna aw to ji rɔ bima kafartum mimul masdari don bima kafartum n'a bɛ kafiri ye sababu ye summa o tɛmɛnen kɔ sabi a tɛ nɔbɔbaga sɔrɔ aw bolo anw masaka n'a ye k'a fɔ karisa ye an ka maa fɔ an ka taa n'a ye kɛ tribunal la an bɛ dafali ta a kama sabi i tɛ maa si bolo ni Ala y'i faga dɔrɔn da y'i fa faga a ka f'i fɛ n'a ma fɛ a b'i ba faga sisan n'o ma kuma a b'i yɛrɛ faga fara a kan ayi maa tɛ yen min bɛ taa Ala ɲininka o de ko sɔrɔtu shamsi laban yɔrɔ la ko fala yakhafu uqbaha a bɛ diɲɛ bɛɛ faga a tɛ siran a kɔ kɔrɔ Allahu akbar wallahi an masa ye adamadenw bonya an ye adamadenw bonya ni dɔɔnin ye an ye adamadenw bonya ni kumakan walawalanen ye an ye adamadenw bonya datugu tilennen ye an masa ye adamadenw doni filibari girew ka baganw kɔrɔ ani mobiliw kɔnɔ an y'o doni ba kɔrɔ kurun kɔnɔ anw ye adamadenw garisɛgɛ mina tayyibaati kabini halala tumaw na anw masa de ye adamadenw sabaya ala an y'o sabantiya caman kan kabini maaw la halakina anw masa ye danfɛn minnu da sabantiyali la e ka don ko suma kulla unasin anw masa bɛna adamaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen wele n'u ba tɔgɔ ye bi imami ummu a jamu ye yɔrɔ b'a ko umma hatu o tɛ dɛ ummu ani kufu bɛ ka kan ni ko kufu curon jamu ye jumɛn b'a ko khifafu o ye curon jamu ye yan nɔ ala de bɛ kan dɔn ale de bɛ kuma dɔn a b'i yɛlɛma ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ adamaden bɛ wele bi imami n'o baw tɔgɔ ye
mu jamu ye imamu ye aywa kabur sen bana kullu taala wal fa tla fala de wal mana fala aywa ngulu taru bulwa ha